Bisimila ye Malactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye juma ye, marisi kalo tile 19 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, a dɔ o de ye k'a fɔ Boni mara la, ko an ka finitigiw ka mobili kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, wuli yɛrɛ k'a fɔ ko min ye marisi kalo tile 18 kɔnɔna ye, kunun nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati la sɔgɔmada fɛ, ko Mali cɛmancɛ yan fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Boni kɔni mara la, ko finitigiw kɔni ka mobili kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan. N'o waleya la, ni maa fila kɔni bɛ yen nɔ n'o joginna, wa min yɛrɛ ye ni mobili tɔgɔla ye, ko a tiɲɛna kosɛbɛ. Ayiwa, ni maa fila min kɔni joginna, ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra walasa k'u ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso la, walasa u bɛ furakɛ cogoya min na. Ko o hukumu kɔnɔna la, kelen kɔni bɛ yen nɔ, ale kɔni fatura nin joginni sen fɛ. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Ansongo mara la, a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ, ko siga kelen don olu la, ko olu kɔni bɛnnen don walejugu tabaw kɔni. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye marisi kalo tile 17 ye, Ansongo kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni bɛ yen, n'ale ni ale kɔni tɔgɔ ye Alizidiri ye, ni ale ni Ansongo cɛla la, ni a bɛ kilomɛtiri 17 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ, ko marifatigi dɔw kɔni bɛ o dugu in kɔni na, ko maaw kɔni sigalen b'u la, k'u bɔlen don walejugu tabaw kɔni fɛ. Ayiwa, kunnafoni minnu kɔni fɔra, olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɔlen bɛ maa fɛ minnu yɛrɛ tɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ye, ko sabula u bɛ ka kumakan min fɔ, ko o t'an an ka faso kɔni kumakan ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen, a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi, ko ninnu kɔni ma waleya cɛjugu kɛ fɔlɔ, maa ma sa, wa u ma sigana waleya kɔni, nka ko dugukɔnɔmɔgɔw kɔni sigalen kɔni b'u la k'a fɔ ko banbagatiw kɔni don. Hali bi, o kunnafoniw kɔni hukumu na, a yirala k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ni u b'a fɔ o ma IRC, ko olu kɔni ka mobili bolila dɔ kɔni kun tununnen kun, nka ko nin don kelen kɔni na, n'o ye marisi kalo tile 17 kɔnɔna ye, ko ale kɔni seginna ka na Ansongo, ko baasi foyi kɔni kun t'a la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Gawo, a yirala k'a fɔ ko finitigiw ye banbagati dɔ kɔni minɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye marisi kalo tile 16 ye, o ye ko Gawo kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko banbagati fila de kɔni kun don, ko olu ɲɛsin finitigiw ma u dagayɔrɔ la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ye Wabariya ye, ni ale bɛ Gawo fan fɛ, ko nin banbagati ninnu kɔni kelen k'i ɲɛsin finitigiw ma u dagayɔrɔ la, k'u ye marifa ci finitigiw la. Ayiwa, ko o wale in kɔni sen fɛ, finitigiw kɔni wulila ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka nin banbagati ninnu minɛ cogoya min na. Ayiwa, olu kɔni y'u jilaja ka baara suguya bɛɛ lajɛlen kɛ. O baara in kɔnɔna la, ko u ye banbagati kelen kɔni minɛ, ko banbagati tɔ kelen, ale kɔni bolila, nka hali bi u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ni banbagati tɔ kelen bɛ se ka minɛ cogoya min na. Wa min ye Wabariya yɛrɛ kɔni dugulamɔgɔw ye, a yira k'a fɔ ko maa fila bɛ yen nɔ, ko banbagatiw ka marifakisɛ kɔni sera olu ma, ko olu kɔni joginna, nka ko finitigiw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa n'u ye kɛnɛyaso la walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan, minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna, ni olu y'a yira k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. U ye sɛbɛn kura bɔ, sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye marisi kalo tile 18 ye, maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ, k'o ye maa 52 kɔni ye, ani ko maa 18 kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɛnɛyara, maa kelen bɛ yen nɔ, ko ale kɔni fatura. Kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ fo bi, ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni garijɛgɛra nin bana in na, ko bɛ taa maa 9118 kɔni na. O maa 9118 na, maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni fatura, k'o ye maa 366 ye. Maa minnu fana bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya d'olu ma bana in kɔnɔna la, k'o ye maa 6574 kɔni ye. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.